entre la gunda sécurité la ting sécurité d'aurum la terre dit ma bela de boulot am boni ma brasso ma si bala barada sur la sécurité terre donc dire que je me sens parfaitement en sécurité je dis ça il y a la sécurité dans sécurité dans parce que la sécurité n'était ame beaucoup sécurité au rien quand vous le faites nana vous serez en sécurité la que nous avons dit que jamana kono bon ne be lakana kono la bibi na Bamakɔ y'a faamu lakanabagaw be dɔ la dɛ mais u k'a lajɛ ka dɔ fara a kan. Yɔrɔ ma dibi na bon lakanaba tɛ Bamakɔ yan bi parce que bon mɔgɔ bɛ ka sago kɛ cogo min na don ye. Bon an bɛ yɔrɔ min na kɔni jamana kɔnɔ lakanaba tɛ yen o lakanaba tɛ yen bon puisque mɔgɔw b'u k'u sago kɛ bon kuma bɛɛ i b'a mɛn u ye mɔgɔ dɔ faga yan fɛ dɔ ye muru dɔ turu dɔ la yan fɛ bon polisiw bɛ ka sécurité kɛ sa mais a tɛ ka kɛ a kɛcogoya la quoi. Puisque n'u tɛmɛna kari min kɔnɔ sufɛ siɲɛ kelen ka ban o y'a bannen ye u bɛ se ka san tɔ kɛ u tɛ se o yɔrɔ ninnu. Bon lakana kɔni an m'a ɲini fɛ mun fɛ lakana ma sabati ka kɛ an yɛrɛ dɔgɔ ye ka d'a kan ne yɛrɛ sigilen don Yirimajɔ semaine o don na o tora ka taa hôtel Kanbe ma attaqué an yɛrɛ kɛrɛfɛ donc a don ne ni ka denbaya ma se ka sunɔgɔ. Je suis en sécurité pendant la journée. J'ai fait mes courses, je suis tranquille avec les gens. Mais tenez-vous bien, quand je rentre à 19h à la maison, je ne sors plus. Donc, entre 19h et 5h du matin, ce qui se passe à Bamako, je ne peux pas vous dire ça. Si les gens se sentent en insécurité à partir d'une certaine heure la nuit, alors moi, ce n'est pas le cas, parce que ça me trouve sur mon lit. Jamana, insécurité dans nous. Moto songa bene ko fombe sera moto sa. Dorate. Fade foire so yere so u ban barama. Ame moto sa utla kan fa nga moto no fe. Atau turah bega marfa sa ga blanco. Ni o kata jamana na halaki o to nyabunya na de. Wa to nyamana bunya oro ala ka hirata ji. An malien to nyolo do amedum na gobi. Insécurité dans nous. Bon, personnellement, compte tenu des efforts que les autorités font en ce moment, moi je me sens en sécurité.